Ayiwa, an balimaw, aw ni yan. Kibaruya b'an bolo ka lada aw tulo kan, o de ye k'a fɔ ko alamisa tɛmɛlen, Kulukoro musow ani cɛw, olu ye dalajɛniba kɛ. Olu dalajɛni kɔnɔna na, u y'a yira k'a fɔ k'olu tun ye laɲini min kɛ walasa usine ka se ka segin, olu ka bɔ sokɔnɔsigi la, u cɛw ka bɔ sokɔnɔsigi la, ko u ma lasabati. Ayiwa, o dalajɛni kɔnɔna na, o y'a yira k'a fɔ k'u bɛna tagamaba boloda min bɛ ɲɛsin Kuluba ma. K'o tagama in yɛrɛ kɔnɔna na, musow ko k'olu bɛna, olu tɛ tagama ni fini ye, olu bɛna fini de bila ka tagama. Hakilina jiginna, u tun delila ka sira tigɛ an ka jamanakuntigi la, n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye. Ale bɔtɔ Kulukoro yen nɔ, o y'a yira a la k'a fɔ ko olu cɛw tɛ baara la, ko usine datugulen don, k'a ka fɛɛrɛ kɛ a ka se ka usine dayɛlɛ joona joona. Ayiwa, ko hali sisan nɔ sa, k'olu sigilen don makɔnɔni la, ta tɛ ka minɛ, si tɛ ka bɔ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka lada aw tulo kan, o de ye k'a fɔ ko kunun tɛnɛdon, Gawo kɔnɔna na yen nɔ, binkanni wale tun sirilen don Kana ani aéroport. O binkanni kɔnɔna hukumu kɔnɔna na sa, an ka finitigi fila bɛ, olu joginna dɔɔni. Ayiwa, sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko minnu ye binkanni kɛwale in kɛ, k'olu ma dɔn, nka ko halisa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa u bɛ se ka dɔn cogo min na, tigɛ bɛ se ka da o kan. Ayiwa, an balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka lada aw tulo kan. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.